An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Jeje Sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasutuma bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ nasarasan kalo 11 na novembre kalo don bi o tile 30 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ lasɛri cɛmancɛ ye fɔcogola dɔw ka lasiri filanan an balada k'a fɔ bi o tile 5 ye jate la san kalo 5 don hijira san 1444 san dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ ka wuladen k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ ye an ka jamana kɔnɔ na k'a dɔn k'a fɔ lamɛrikɛ jamana olu ye mobili 2 ɲɔgɔn ni k'o dan ka jamana ma mobili minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ n'an ka jamana kɛlɛkɛcɛw kɛrɛnkɛrɛnnen ni k'olu dɛmɛ lakana yɛrɛ hukumu kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na Mali ministre ɲɛma n'a ma ɲɛ k'a fɔ sɛgɛnlafiɲɛbɔw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'a yirala k'a fɔ ko a tun bɛ furakɛli la n'a lafiyara a bɔlen kɔfɛ jamanatigi o yɔrɔ la ministre ɲama min bɛ n'i y'a sɔrɔ kelen bɛ ka baaraw nɔna bila fɔlɔ a taara ɲɛdaw kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se kunungo sirakɔrɔ nɛgɛtana kabini sangajan i ka dɔn k'a fɔ bandiw n'o ye i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ bingana wale ta ni ka ɲɛsin maaw ma u bololafɛnw nɔfɛ sirakɔrɔ nɛgɛtana u kelen bɛ ka sunatigɛw maaw ɲɛna kunungo tɛgɛ dara u kan tilegan fɛ u tun bɛ taa baara in de kɛ kunungo i ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ kɛba dɔ olu taara maa 2 olu kɔni minɛn'u fɛ kelen kɔni Jamal Fɛrɛnda y'o bugɔ fo k'o fa kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni baba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara ɲɔgɔn kan lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔdɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kunungo an ka gendarmew la k'aw dagayɔrɔ bɛ falajɛ n'a bɛ wele ko Balakɔnɛ o kɔnɔ na olu ye ka dɔn k'a fɔ mobili 2 bɔɲɔgɔn k'o sɔrɔ Mali ni lamɛrikɛn jamana ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma don ni mobili 2 in ni k'a bila an ka lakanabaw olu ka bolo kan a yirala k'a fɔ ko ni mobili 2 in mobiliw don minnu bɛ lakana yɛrɛ sabatili baaraw olu bɛ yakubaya fɛ kosɛbɛ fɛn wulikɛjɔ ye n'i y'a sɔrɔ u bɛ ka kɛ ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya kunda jariwala tigilama walima i ka dɔn maa minnu b'a fɔ bɛ kojugu ta ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaw ma walima ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma mobili ninnu u bɛ sin k'o yɔrɔ dɔn ten ni mugujugu kan ka don walima fan min man ɲi u b'o jateminɛw bɛɛ lajɛlen yira a yirala k'a fɔ ko ni mobili ninnu k'u bɛ se ka baara camanba kɛ lakana yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ko mugujugu kɔni k'o tɛ foyi kɛ mobili 2 in na nin dili kɛnɛ kan jamana kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ o lakanabaw olu y'u ka nisɔn yira sen fɛ a yirala k'a fɔ ko ni lamɛrikɛn jamana ka tɛgɛden ɲɔgɔn min ye nin ye k'i ka dɔn ko lamɛrikɛn jamana k'u tɛna dan nin fana ma an ka kalata nataw la k'u kɛlen bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ n'Ala sɔnnama u bɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi o ko kama ka se ka lakana yɛrɛ ka se k'o baaraw sigi sen kan ni Ala sɔnnama k'u bɛn'o baaraw kɛ Mali ni lamɛrikɛn jamana ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dan bɛ dugawu kɛ nin min bɛ ka kɛ yarabi Ala ka ni ɲɔgɔn caya mobili ninnu k'u ka nafa sɔrɔ sirada ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ kunungo Nizɛrikaw ka jamana kuni kɔrɔ Goodluck Jonathan nɔ ale donna an ka jamana kɔnɔ na o taama tɛ dɔ ye dɛ CEDEAO o min i ka dɔn k'a fɔ farafinna jamana tilefɛbolo jamanaw ka sɔrɔ cakɛda o jɛkulu u y'ale bila i ka dɔn ale suganilen bɛ bi na ka wulikɛjɔ kɛ ni ka se ka na fangadafiri kɛra jamana minnu kɔnɔ na sango bi anw ka jamana i ka dɔn k'a fɔ an b'o hukumu kɔnɔ n'o ye furajɛla fanga yɛrɛ ye o baaraw bɛ se ka kɛ cogo jumɛn de la tilennenya kɔnɔna na o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na kalataw ka se k'olu kunjɛ ni kalata ɲuman ye sango jamana ka segin bɛɛ fanga yɛrɛ o hukumu kɔnɔna na o ye taama in kunba de ye a yirala k'a fɔ a ka nin taama in kɔnɔna na a bɛna kɛ i ka dɔn k'a fɔ fɛn ye bi na labɛn minnu bɛ sen na ani fɛn minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bolodalen bɛ jamana in ka basigi kama jamana ka se ka kalataw yɛrɛ olu labɛnko ɲuman taama in bɛna kɛ o hukumu kɔnɔna na kuma kɔrɔmara tɛ dɛrɛ bi taama min filɛ n'i y'a sɔrɔ u b'an ka jamana kan an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɛ nisɔndiyafɛn ye an ka jamana basigi lafiya Ala k'a kɛ o sababu ye n'an bɔra ye sirakɔrɔ nɛgɛtanakaw fɛ yen n mɛnna an ka ko nin na ni tora an ka ko nin na nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ karisa de tɛ ko daminɛ k'a dabila o tɛ forontomugumuga ko ye ka sanga ni waati bɛɛ kɔnɔna na u bɛna wulikɛjɔ ta tilegan dere fɛ sirakɔrɔ nɛgɛtanakaw fɛ yen n'o ye bandiw ye ka se ka na maaw sɔrɔ f'u ka butiki kɔnɔna la ka gɛlɛya ta ni ka ɲɛ suma u ye dɔ kɛ o tile bɛna de tun bɛ dafa ka bɛn kunungo ma o kunungo kelen u tilala ka na tilegan dere fɛ ka na maaw sɔrɔ ka na don dɔ ka butiki dɔ kɔnɔna na ka se k'o butikitigi k'o ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan marafa b'u bolo maa 2 kun bɛ moto telimani na o kɛra waati min na dɔ yɛlɛla so ka kabini u bɔra kalama k'i da so sanfɛ n'o ye civili dɔ ye tuma min na n'u ye nin kɛ u b'a fɛ k'u b'u kɔsigi waati min na dɔrɔn o y'a to so sanfɛ ni ka marifa ci kisɛ ye kelen sɔrɔ a kunkolo la
o ko nin kɛra mun kiri kɛra la jama fɛrɛnda girinna k'u b'u minɛ u tilala ka wulikajɔ bɛlɛgɛlen kɛ dɔ b'o la ni ka taa ɲɛfɔ gendarmenakaw ye olu kɔni ye fɛɛrɛ bɛlɛgɛlen kɛ o yɔrɔnin bɛlɛgɛlen la ka boli ka na ka se ka na marifa da u la ka se ka don n'u ye gendarmerie kɔnɔna na jama fɛrɛnda tilala ni ka gendarmenakaw kɛɲɛ o kɛra so ye min kun bɛ ni kisɛ kun kɛra u la k'o sɔrɔ ni k'o tɔ fa gendarmerie la ka tila ka gendarmerie ka kari ka jeni gendarmenakaw kɔni olu kɔni dɛsɛlen jama fɛrɛnda na olu kɔni taara ka yɔrɔ yɛrɛ to yen waati kɔnɔna na yaasa ka nin piratigɛ di an ma min ye ka fɔ seereya dɔ ye ka bɔ sirakɔrɔ nin waati na ale b'a ɲɛfɔ ye e bɛ min n bɛ sirakɔrɔ ne ka taa na an ye kunnafoni sɔrɔ ko bandi dɔw sirakɔrɔ k'u kun kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsa u ma kosɛbɛ ko kununko k'a ye tɛgɛ da bandi ninnu dɔw kan minnu kun bɛna mɔgɔw ka bitigiw ataki tilegan fɛ k'a ye dɔw sɔrɔ u la ko fɔ dɔ kasarala nin na a ko kɛra cogo di kunu 16h wagati an bɛ ladara seli wagati la tuma min na an bɛ bala tuma min na mankan bɔra an y'a sɔrɔ bandi cɛ fila bɛ telimani na bitigitigi dɔ bɛ yen nɔ o kɛn ka yiritigi dɔ nana dɔ ka kɛn ka yiri kɔnɔ ko atage o kɔni y'a ka bololaminɛw cɛ o tan kɔnɔna na mɛ dɔ de sɔrɔla ka yɛlɛ itasi sanfɛ ka sɔrɔ ka marifa pɛrɛ k'u makɔnɔ u taatɔ la dɔrɔn u ye marifa ci u la marifa ye kelen kunkolo sɔrɔ marifa min kunkolo sɔrɔ o dɛsɛnna ka bin n'u yɛrɛ y'u natɔ la u b'a la ka sini ma n'u bolila ka to gendarmew ka yɔrɔ la ka taa gendarmew wele n ko bandiw bɛ ka na olu fana bolila ka na olu bɛn'u kunbɛn sira la ala y'a kɛ u nana ka n'u bɔ k'u bin k'u bɛ taa dɔrɔn gendarmew nana marifa da jo la k'u minɛ ka taa n'u ye gendarmerie kɔnɔna na an bɛrɛ hukumu kɔnɔna na mɔgɔ cayara ka jama caya jama bɛ ka caya ko f'u ka bugadi k'u k'u fa ala y'a kɛ gendarmew ma se ka jama lajɔ jama sɔrɔla ka don u minɛ kelen kɔni u ni gendarmew bolila ka taa kelen kɔni y'o ten fo ka taa faga a falen gendarmerie yɛrɛ kari o kɔni ye gendarmerie ci u ye tasuma don a la k'a portew bɛɛ bɔ o y'a sɔrɔ kunu sura kelen na u nana ka na cɛ dalen to a ka so kɔnɔ k'a bolo fila siri k'a ka moto minɛ ka taa n'a ye o cɛ kelen de bɛna kasi la gendarmerie dalen nɔ ko fɔ cɛ ninnu ka bɔ bandi ninnu ka bɔ k'u fa ko kununko ta in kɛra k'o y'a sɔrɔ u kun bɔra ka kɔrɔ ka n'a ɲɔgɔnɔ dɔ kɛ k'o tile 40 saraka bɔ yɛrɛ de tun bɛ kununko nin taara kɛ ka bɛn n'o ye o kuma ye tiɲɛ ye wa o kuma ye tiɲɛ ye jaati u nana bitigitigi dɔ bɛ yen nɔ o ye orange monatigi de o de bɛ transfert kɛ u nana ka n'ale attaquer ka taa tɛgɛmɛ da u ka an m'a kibaru mɛn olu taara nin taa cogo na olu fana tun bɛ telimani na ani jakarta kelen u taara ni jakarta kelen wɛrɛ y'o sɛbɛn ka taa ni wari ye zen da la kɔni ala y'a kɛ u nana ni telimani ye telimani kelen mɔgɔ fila de b'a sɛbɛn fɛn in kɛra yɔrɔ kelen jumɛn na coyi a kɛra sirakɔrɔ nɛgɛtana sugu yɛrɛ entouré ni bitigi minnu ye dɛ attaquement in bɛɛ de b'a la ka kɛ o entouré la wa bɛɛ ye commerçant ba minnu bɛ yen nɔ bitigibatigi ninnu minnu bɛ se ka feere ɲɛnama kɛ u bɛna ka n'olu ye bitigi attaqué ne kɔni bɛ min fɔ jamana in kɔnɔ u b'u hakili to jamana sécurité la lakana ka sabati jamana kɔnɔ sinon kɔni an ye don min na ko bi lakana tɛ sirakɔrɔ yan tuma bɛɛ banniw de bɛna attaquement kɛ u bɛ taa u ka sécurité fanga bonya yan nɔ yan ye kɔfɛ yɔrɔ ye an bɛ min ɲini Mali faamaw fɛ u k'u hakili to yɔrɔ la an balɔdɔn k'a fɔ nin tun ye seereya dɔ kan ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a ko bɛɛ lajɛlen kɛra olu senkɔ kan u y'a fɔ cogo min na an bɛ fɛn min fɔ yarabi ala fɛn fɛn basi lafiya ye an ka jamana kɔnɔ na ala k'o sabati lakana ka se ka yakubaya n'an bɔra ye an bɛ taa moti marabolo kɔnɔ na bibi na lakanabaliya k'a waralen bɛ i ka dɔn ka fɔ olu ka yɔrɔ la o kɔfɛ jamana ɲɛmaaw ye hakilila min ta n'o ye ka yɛrɛ ka fɔ faransi jamana baaraɲɔgɔnya b'u ni jɛkulu minnu ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana kɔnɔ na k'u bɛ dansigi o la ko ko in kɔni k'a bɛ dɔ fara olu ka gɛlɛya kan o kuma bɛnɛ ka maa min da o y'i ka dɔn k'a fɔ Cheikh Umar Toloba ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn k'a fɔ Mali autorité ɲɛna ni Mali kura bɛ jɔ a kana jɔ maliyɛn dɔ ka dimi kan ni Mali kura bɛ jɔ a kana jɔ maliyɛn dɔ ka hakɛ minɛnen k'a di dɔ ma bon an dun ɲɛ b'a la a b'a ka taabolo min kan Mali kura bɛ ka jɔ an ka dimi de kan an minnu bɛ bɔ centre la kɛrɛnkɛrɛn la celle du pays Dogon ka da mun kan insécurité a b'anw de bara diɲɛ don o don an bɛ ka bɔ ka kule ko insécurité le 25 novembre tɛmɛnen jumadon u y'an ka jɔnbala dugutigi faga ani an kɔrɔkɛ dɔ à 1 kilomètre de Bandiagara vraiment maliyɛnw an ka lajɛ ten koyi an ka dugutigi kuturu bɛ faga hali communiqué gansan a tɛ bɔ an ka autorité yɔrɔ jango fɛn wɛrɛ a kana bɔ Mali autorité yɛrɛ yɔrɔ Bamako hali Bandiagara gouverneur ka communiqué an m'a ye ka bɛn ni dugutigi fagaliko kuma ye an ye mun de kɛ o ka bɔ yen Mali kura an ka danayamɔgɔ min n'an y'u ta k'u bila assemblée kɔnɔ u y'u ka hakɛ minnu la député 12 Koro Bandiagara Bankas Douanza député 12 mais hali mɔgɔ kelen tɛ yen min taara ninnu la ka na CNT kɔnɔ an bolo o y'an ka hakɛ minɛnen de ka na di mɔgɔ wɛrɛw ma u ka bɔ yen an bɛ ka kuma min mɛn sisan ni Mali gouvernement yɛrɛ ye décret bɔ a kan k'a fɔ ko ONG fɛn bɛ yen nɔ k'a ni Faransi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko k'a bɛɛ datugu a dun fɔra an ɲɛna ko insécurité min b'a anw bara k'a jubaju dɔ ye jeunes ka baarakɛbaliya ye o ONG dun falen bɛ jeunes la o mɔgɔw bɛna kɛ cogo di o mɔgɔw bɛna taa min ala k'an kisi ni o mɔgɔw farala jihadistes kan k'a sababu kɛ gɛlɛya ye o kɔrɔ b'a yɛrɛ k'a fɔ ko an kɔni halisa an ka gɛlɛya jagabandu ma fɔ aw ɲɛna Mali marabaw an ka hakili jagabɔ koyi n'i ye ekɔliso ɲuman ye Bandiagara mara la k'a fɔ ko ni ekɔliso in filɛ nin ye k'a cɛ ka ɲi walayi ONG de y'a jɔ n'i ye forage ye
k'a fɔ ko pomme fila kunani wallahi ONG de y'a jɔ ni ye pont ye an ka yɔrɔ la ONG de b'a kɛ ni ye dɔgɔtɔrɔso ye an ka yɔrɔ la ONG de b'a kɛ u bɛ maraîchage minnu kɛ ka di musow ma ONG de b'a kɛ an dun ɲɛ bɛ Mali la cogo min na min bɛ ka fɔ an ɲɛna o ko remplacer docteur ni heure in na an bɛna kɛ cogo di a fɔra yan nɔ ko embargo an bɛna k'an yɛrɛ ye CEDEAO ka embargo an ka embargo kɛ fila de wagati min na Bamakɔ bɛ ka essence san 200 an bɛ ka essence san yɔrɔ la 400 400 wagati min na malo bɛ ka feere 4000 an bɛ ka san yɔrɔ la 5000 ɲɛ bɛ bɔ an minnu yɛrɛ bara ɲina an ye ɲɔ bɔrɔ san 10,000 ala ni gɛlɛya bolo ni Mali kura bɛ jɔ a ka jɔ maliyɛn bɛɛ ka dimi kan n'a bɛ jɔ yɛlɛ de la a ka jɔ maliyɛn bɛɛ yɛlɛtɔ o dɔ kɛra dɛ mesure min taara kɔsɛ in na ni o bɛ ONG concerné a bɛ k'an siran a bɛ k'an jɔrɔ ka d'an kan waleɲumandɔnbaliya o tɛ anw bara Mali autoritéw a y'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la ni Mali kura bɛ jɔ fanga makaramkan min bɛ Bamakɔ ani fanga ɲini min bɛ Bamakɔ o kana kɛ sababu ye k'a fɔ ko a bɛna bɔnɛ bi anw kan hali bi dɔ kɛra nin y'an ka message de k'a ɲɛsin Mali autoritéw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Asimi Goïta i ko ni échouera ko Mali jeune bɛɛ échouera wa jeune baden de bɛ ka échouer ni mesure sababu la ka da kan o jeune de bɛ baara kɛ ni ONG ninnu na ala ka Mali basigi an balodan k'a fɔ Cheikh Umar Tolowani tun yali kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi lafiya ala k'o sabati n'an bɔra ye Mali ministre ɲɛma n'i y'a sɔrɔ o tun bɛ sɛngɛla fiɲɛbɔ la Dr Shukal Kokala Mayiga k'o sɔrɔ kɛ ni fari kuma jo n'a ma ɲɛ k'a fɔ fari joona a ye wulikɛjɔw kɛ ka taa folibilanaw ka se k'olu baaraw sigi sen kan ani jamanatigi ka ɲɔgɔn ye la a ye kuma minnu fɔ o kɔfɛ ani ministre ɲɛma fana n'i y'a sɔrɔ o ye ale nɔna bila ye a ka farigan kɔnɔ yan n'o fana ye ɲɔgɔn ye ka taa se min ye ka dɔ ka fɔ maaba caman ma o sen fɛ Mali ministre ɲɛma ye kuma minnu fɔ baara in sen fɛ an ka lamɛn Maliyɛnw bɛɛ aw bɛ Mali kɔnɔ aw bɛ Mali kɔ kan ani panafricain bɛɛ n b'aw bɛɛ fo n b'a mɛn don o don k'an to hôpital la ko yɔrɔ bɛɛ hali misiri fitininw église fitininw hali minnu ka diinɛ ye diinɛ wɛrɛ bɛɛ b'a ka ala deli fo ala k'an ka premier ministre segin a ma bi ne b'aw cɛ la ala ka baara don aw de ka don aw don n b'a fɛ ka aw fo maliyɛnw bɛɛ n balimaw n teriw minnu bɛ premier ministre fɛ hali n ka adversaire politique bɛɛ ko ala k'an ka premier ministre segin a ma bi ne filɛ nin ye aw cɛ la n b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn maliyɛnw bi ye dɔnba ye ne kun b'a fɛ ka fɔlɔfɔlɔ ka président Asimi Goïta ale ye ci bila ka fɔ ye o y'a sɔrɔ maa caman nana maa caman hakili la ko n tɛ sigi ka na président ko ne ma ko ne ka da ale la ala barika la an ye baara min daminɛ ɲɔgɔn fɛ ale b'a fɛ an ka baara in ka laban ɲɔgɔn fɛ o ye dɔ fara ne ka courage kan o ye dɔ fara a filanan a ye ko bɛɛ kɛ n b'a fɛ ko fo o la ale n'a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ o tɛmɛnen kɔfɛ parce que gouvernement ye baara kɛ Asimi n'a nɔfɛmɔgɔw ye baara ɲuman kɛ ala barika la ni aw bɛɛ aw maliyɛnw bɛɛ aw bɛ kɛnɛ ma aw bɛ kɔfɛ bɛɛ baara kɛ 2021 pour que ka don maliyɛnw hakili la bi bi na an bɛ ka min fɛ ala ka barika don maliyɛnw la ala ka barika don an ka jamana la o de kama ko sisan bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'an bɛ kuma an bɛ kuma an ka so kɔnɔ maa o maa n'i b'a fɛ transition ka réussir bi bi na Mali majorité bɛɛ b'a fɔ k'u b'a fɛ transition ka réussir i kɛra politique mɔgɔ o i kɛra baarakɛla o i kɛ kɛnyɛrɛye o i kɛ homme de culture o bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan bi pour que an ka Mali sauver ka Mali sauver considération faranfasiya min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an k'o b'o dabila bi an ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka jamana sauver o de bɛ an kɛ jamanabaw ye o de ma n ko n b'aw fo ka waleɲuman don n bɛ ala barikada ala ka barika don maliyɛnw bɛɛ la aw bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkɔ ani Afrique jamana bɛɛ la ala ka barika don an na an ka jamana ka se ka taa ɲɛ a ka to ba la sali ala Muhamadu an balodan k'a fɔ ni tun ye Mali ministre ɲɛma Dr Shukal Kokala Mayiga ni tun y'ale kan ye a tali bɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na ministre ɲɛma min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye Abdoulaye Idrissa Mayiga ye n'i y'a sɔrɔ o bɛ k'ale nɔna bila fɔlɔ a tali b'olu fɛ yen a ye kuma minnu fɔ faso kɔnɔna na bi bɛɛ ye o de ni an bɛ dugawu kɛ baaraw sigi kelen bɛ ka maa kɔnɔ baaraw bɛna taa don jumɛn na walima waati jumɛn na waati nata b'o jaabi di fɛn min da ka di an ka jamana na yarabi ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ ka baganw cɛ o sanga wulilen bɛ kuma jan an ka jamana kɔnɔ na nka nin waati laban ninnu na a bɛ ka kɛ mara dɔw la minnu ye maaw dabali ban sababu ye Moti marabolo ka taa se Segu marabolo yɔrɔ dɔw ma tun bɛ kɛ yen kosɛbɛ marifatigiw tun b'a kɛ nka min ye Bamakɔ kɛrɛfɛ kɔsa in na dɔw bɔra ka kɛ Kulikoro mara kɛrɛnnen ka taa Kayavala fɛ dɔw bɔra ka kɛ yen k'o tun bɛ taa fo bagan 2000 Boɲango o nana cɛ nka min ye ka dɔ k'a fɔ dɔgɔfɛrɛ tɛmɛnen na min ye Bangininda ale mara kɔnɔna na o dugu dɔ ko wulikɛjɔ kɛbaa dɔ fana ana kɛ olu ye sonw ye
ka se ka na du dɔ kɔnɔna na ka na baganw caman cɛ ni ka taa n'u ye i yaasa ka pɛrɛtigɛ di an ma minnu ka bagan cɛra o dɔ b'an bolo nin waati na an ka lamɛn e yɛrɛ jɔnni tɔgɔ Adama Ture ka bɔ Ɲɛɲɛli Bagineda mara la ko misi dɔw cɛra ka yɔrɔ la ko kɛra cogo di Juma don ka jugu cɛ sibiri don na u taara an ka baganw cɛ f'an yɛrɛ ka du kɔnɔ misi 8 misiba 1 a n'a den ani misigere 3 ani tura 3 tura fila ye cikɛ tura ye nson kɔni taara misi ninnu de juru tigɛ f'an yɛrɛ ka du kɔnɔna na ye ni waati laban in na Soɲani kɔni b'an ka yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ kɔsada in na u y'an dɔgɔnin ka bagan dɔ soɲa o kɔfɛ tuguni tala ka muso dɔ ka sagaw fɛnɛ cɛ ka taga n'u ye nin kɔni wagati laban in na an kamana gannen don kosɛbɛ misi ninnu bɛna so an b'u siri de k'u kan na don juru la an taara sɔrɔ dugu jɛlen sisan misi ninnu juru tigɛlen don ni muru de an b'a ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ n'i kɛra misi ninnu ye fɛn ye tamasere MT kɔni b'u kɛrɛ la n'u ye i bɛ se ka an ladɔnniya nimero la n'o ye 73 29 15 23 walima i se ka kunnafoni di Abdulaye Kulubali yɛrɛ ma an balɔden k'a fɔ ni tun ye Adama Ture ni tun yali ka ɲɛ u y'a fɔ cogo min na bi an bɛɛ ka kɛ kunnafonidila ye an bɛɛ ka kɛ jateminɛkɛla ye jateminɛ jumɛn ko don kunnafoni jumɛn ko don n'an ye maaw ye nin ɲɔgɔn tɛ se ka kɛ dugu kɔnɔna na ka taa ni dɔma ye nka nin t'a bɔ ye nin t'a bɔ ye o de kɛra sababu ye k'an ka gɛlɛya kɔni ka wara an ka kɛ sababu ye ka kunnafoni cari an ka lakanabaw olu kɛ hukumu kɔnɔna na n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la n'anw ka kun bɛ yan fɛ u bɛ kun bɛ yan fɛ ala k'u hakili ɲuman dan kelen bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an balɔdan k'a fɔ ɲamana an tun ye kunnafoni di ko an balimakɛ min n'i y'a sɔrɔ ale fure kɔni n'a yira n'i y'a sɔrɔ o tɔgɔ yɛrɛ Siyaka Kulibali a tun bɛ ɲamana u b'a fɔ ko bitikuranin Siyaka a yɛrɛ ko sen bɛ taa sanji 50 bɔɲɔngo la muso 2 ani dɔɔnin ka den jɛ 10 na Siyaka yɛrɛ a yirala k'a fɔ ko sigida kɔnɔna na ɲamana bɛɛ ka danaya kun b'a kan a tun bɛ ka dɔn k'a fɔ jago kɛ o kɔfɛ dugukolo ko maa caman tun bɛ danaya da ka o sira kan ka dugukolo feere walima ka taa dugukolo k'o ɲini ka hukumu kɔnɔna na maaw tun bɛ taa i ka dɔn k'a fɔ u ka kalifaw yɛrɛ kama bɛɛ ka danaya tun bɛ Siyaka kan maaw kɔni kamana gana Dimanche don ko Siyaka bɔra maa si ma da bɔra cogo min na a na kɛ k'a taamana a se nguraba yɔrɔw la k'a sɔrɔ ka don tu kɔnɔna la yirisun dɔ bɛ yen k'an b'a ladan k'a fɔ a su de taara ye yirisun in na dulonnen don bagangɛnɛ minnu bɛ yen olu kɔni y'a ye ka se ka kunnafoni di lakanabaw ma fɛɛrɛ kɔni kɛra o waati kɔnɔna na olu ka se ka n'a sɔrɔ ye o y'a sɔrɔ ala y'a ka baara kɛ u kɔni ma yɔrɔ ɲini ka fu bɛ taa ni Siyaka ye yɔrɔ min na bilen u y'a sutura o yɔrɔ la yen ka sɔrɔ ka jaw ta olu de bilali jasiraw olu de senfɛ lakanabaw y'u ka baaraw kɛ fo ka n'a kɛ somɔgɔw y'a dɔn ko karisa min bɔra n'a ma ye o sera ka k'a ko sidɔn sababu ye kunungo maaw kɔni tun dara a ka denbaya la kosɛbɛ ɲamana bɛɛ lajɛlen sumana Siyaka tun ye maa ye maa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ maa cɛsirilen tun don a yɛrɛ a bɔra dugu min na o Segu Saminɛ o y'a faso y'a sigilen tun bɛ ɲamana fɛn in sababu ye min ye maa si ma se ka fɛn dɔn a na hakilila fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ na ni ninnu ye an ka jamana kɔnɔna na kow ka can nga i ka dɔn fɛn caman bɛ yen bi a bɛɛ lajɛlen fara masaramani na an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi ni ɲɔgɔnnaw ma n'an bɔra yen DNCC n'i y'a sɔrɔ o ye jɛkulu minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ jako yɛrɛ yakubali ma olu y'a yira k'a fɔ k'u kɔni jagokɛlaw ye ɲɔgɔn ye wa i k'a dɔn u kɔni ye bɛnɲɔgɔnya dɔw kɛ sɔngɔ ko k'a jigin o sɔngɔ jigin min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o sigira sen kan yalima ko bɛna kɛ cogo jumɛn de la DNCC ɲɛma n'i y'a sɔrɔ o ye Bugada dɔ Dunbiya ye ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn jagokɛlaw u sɔnna an n'u ka sigi ka dansigi kɛ sɔngɔw la malgré que gouvernement ka subvention tɛ yen an n'u jɛn'a ka sigi min ye jagojugu ye an bɛ se k'o kɛlɛ cogo min na donc gouvernement ka dɛmɛ kɔfɛ sɔngɔ minnu bɛ yen sisan o sɔngɔ ninnu olu ye bɛnkan ni sɛgɛnw de ye waati ni waati a bɛ lajɛ ni ka sɔrɔ k'a fɔ k'a sɔngɔ ninnu u bɛrɛbɛnnen don nka an k'a dɔn k'a fɔ bi in na ko in dɔ de bɔra a la mais hali bi an b'a ɲini adamadenw fɛ u ka sabali parce que jusqu'à présent ko u ma sigi u sen kelen kan sɔngɔ minnu ni sanni bɛ taa kɛ kɔfɛ minnu na hali bi a sɔngɔ ninnu ka gɛlɛn ka sanga o gɛlɛya ma ale ni fɛn caman bɛ yen nɔ ni o ye sugu yɛrɛ taabolo ye an ye wuli ka jɔ kɛ ani jagokɛla ɲumanw parce que il faut que an ka kuma kelen fɔ jagokɛla bɛɛ tɛ tiɲɛnikɛla ye jagokɛla anw sigikun ye mɔgɔ minnu ye jagokɛla jugu ye k'olu sugandi ɲangini minnu fɔra k'o lase olu ma nin yɔrɔ la an bɛ foli lase jagokɛla ɲumanw ma mais an b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ an bɛ nin baara min na bɛɛ lajɛlen de kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ walasa n'an bɛnna sɔngɔ minnu kan olu bɛ se ka timɛ ala barika la subvention tɛ malo la nka malo sɔngɔ bɛnkan kɔnɔna na o bɛrɛ bɛnnen don ka timɛ a yɛlɛnni ma kɔfɛ subvention tɛ sukaro la nka sukaro sɔngɔ min bɛnkanna min kan o timɛnen don yɔrɔ caman na tulu b'o togo la an m'a fɔ k'a fɔ k'a sɔngɔ u ma yɛlɛnɛ k'a ta salon nasiri na ka na ɲinan na dɔɔnin farala yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan mais ala barika la an bɛ se ka min fɔ bi
k'a fɔ nɔgɔ t'o la o de ye o minɛn ninnu sɔrɔ la gɛlɛya la a caman de bɛ an ka sugu kɔnɔ caman o de bɛ an ka sugu kɔnɔ a b'an labɔ gouvernement ye a ka salenw a b'u bɛɛ lajɛlen minɛ nka kuma o kuma ni gouvernement sɔnna ka ja ka salen kɔ anw fana seko a dan an b'o de kɛ hali subvention tɛ yen an bɛ sugu kɔnɔ diɲɛ don o don pour que mɔgɔ dɔ kana taa minɛ k'i sen d'a kan k'i ban ka labɔ sugu kɔnɔ walasa ka dɔ fara gɛlɛya kan. An balodan k'a fɔ Bugadɛri Dunbiyani tuyali ka ɲɛ fura cogo na bɛ dugawu kɛ sɔngɔ minnu bɛna sigi ala ka kɛ sɔngɔ ye min bɛ n'a bɛ kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin jamana ma n'an bɔra ye Mali kiritigɛlaw ka baarabila kɛrɛnkɛrɛnnenya o baaraw sigira sen kan an ka jamana kɔnɔ na nka min ye ka dɔn k'a fɔ baarabila n'a ta bɛɛ sariya dɔw bɛ olu bɛ sigi sen kan sɛbɛnfura dɔw bɛ olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na nka ka kiiri yɛrɛ tigɛ o tɛ ka dɔn k'a fɔ Mali kiritigɛ bulon si la fo tile 5 baarabila in fo ka tɛmɛ a yirala k'a fɔ ko baara in kɔni k'u ka maaw kɔni ye baara in sariya ka se k'a labato yɔrɔ caman na nin baarabila min filɛ fasoden dɔw b'u hakili di an ka dɔw lamɛn. Kiriko gungankun kan mɔgɔ bɛ kiri la kuma min na k'a fɔ ko hali ka magistrat yɛrɛ to ye kiri yɛrɛ hali bi problème bɛ ka k'a la mɔgɔ bɛ ka solution ɲini pour que gɛlɛya minnu bɛ yen majɛ minnu bɛ yen olu ka bɔ a la n'o wagati kelen na k'a fɔ ko magistrat bɛna taa grève la ne hakili la jamanadenw bɛna na kɔngɔ kiri gungankun la bon an bɛ ka ɲini o fɛ an bɛ se ka min fɔ o ye dɔrɔn c'est vrai o ka hakɛ ɲiniw de don mais an b'a ɲini o fɛ le plus rapidement possible u ka se gouvernement ma i n'a fɔ o yɛrɛ lettre bila cogoya min na ni gouvernement ka sigi o ka kuma pour que kiri ko in a bɛ se ka latɛmɛ cogoya min na le plus rapidement sinon an bɛ yɔrɔ min na bi Mali mago bɛ kiri la jamanadenw mago bɛ kiri la bon n'o taara grève la a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔba ye jamana yɛrɛ ma. An bɛ waati min na i ko bi n'i y'a ta k'a lajɛ an ka kasobonw kɔnɔna la n'a bɛ fɔ yɔrɔ minnu ma ko pénitencier n'i y'olu kɔnɔnaw lajɛ i b'a sɔrɔ kasoladen minnu bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ ma juge fɔlɔ o ka ca ni minnu yɛrɛ jugelen don ye ka bila kaso kɔnɔna la donc an mago bɛ kiri yɛrɛ teliyali la an bɛ k'o demander mais n'a fɔra ko o magistrat bɛna tila ka taa grève la tuguni an b'a fɔ ko o ye kɔlɔlɔba ye min bɛna fara kɔlɔlɔ wɛrɛ kan mais Mali ye kelen an ma bisigiya maliden bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma ni waati in ka gɛlɛn an ka faso kɔnɔ kosɛbɛ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama gouvernement ka dɔ kɛ magistrat yɛrɛ ka dɔ kɛ an ka jɛ ala ka jisuma k'a fɔra ye an bɛ se k'o de laɲini kɛ. An balodan k'a fɔ ni tun ye fasoden dɔw kan ye o kɔfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ gouvernement ale ni MPD olu farala ɲɔgɔn kan o senfɛ Abakari Sidiki Fɔnba ale da sera kuma ma o waati kɔnɔ na k'u ka dɛmɛ bɛ ɲɛsin furanjɛla fanga ma a da ma dogo kiriko yɛrɛ la bibi na Abakari Sidiki Fɔnba ye kuma min fɔ o senfɛ a filɛ. Kuma min na Mali kun occupelen don a ye wagati dɔ la Mali population dɔw yɛrɛ kun tɛ fɛ u ka bɔ occupation kɔnɔ munna parce que kiri tigɛ cogo ni mɔgɔ i ka fɛn suɲɛ n'u taara a ɲɛfɔ ninnu ɲɛna u b'i ka fɛn minɛ ka d'i ma ni mɔgɔ binna i muso kan u b'o ɲɛnabɔ ni mɔgɔ taara bi ka k'i ka wari fɛn u b'o minɛ k'o di donc ni kiri ma ɲa foyi ma ɲa an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ kiri tigɛ ko juguya o ka jugu ni fɛn bɛɛ o de bɛna ni terrorisme yɛrɛ ye kiri dabɔra stabilité de kama ni ko stabilité o ye tiɲɛ fɔ de mais kiri bɛ bon na min na an b'a dɔn bi mais anw ta tɛ kuma gansan yɛrɛ Korema la ne ye ministre de la justice interpellé an kumana fɛn minnu bɛ sen na parce que an tɛ kuma foyi fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ n'i y'a ye ka min fɔ an b'a interpellation kɛ ou bien an b'a jɔ ka interpellation makɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na i ko bi ne ka interpellation a dɔgɔyalenba 6 de bɛ yen min ma programme ministre welelen don cherté de la vie la ministre welelen don fɛnɛ gɛlɛya min bɛ Mali kan ministre welelen don fɛnɛ hali transport quoi u ye marché mun annulé ministre welelen don agriculture kan donc jamanadenw bɛ na an fɛ an bɛ kuma mais an b'o kɛlɛ de kɛ an tɛ carré kɔnɔ kɛlɛ dɔrɔn kɛ dɛ an b'a bɛɛ kɛ parce que an bɛ carré kɔnɔ an bɛ CNT kɔnɔ an bɛ fan bɛɛ fɛ donc Korema o de o de y'a kɛ ni mɔgɔw bɔra o t'a faamuya an bɛ tɛgɛ da i ɲɛ kan fan bɛɛ fɛ an b'a da i ɲɛ kan k'an to CNT la an b'a da i ɲɛ kan n'an bɔra kɛnɛma parce que jɛkulu minnu bɛ yen i n'a fɔ MDP minnu nana transition in ni cɛ o cɛ ka miirina ye k'i b'a bin hali ka t'i lafiya donc Mali in tɛ tiɲɛ bilen n'an bɛ fara ɲɔgɔn kan an ka fara ɲɔgɔn kan mais n'i ko i b'a tiɲɛ a tɛ tiɲɛ yan dɛ dalu contre dalu n'i ko ko a man ɲi min man ɲi e kana e ko fɔ an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ Mali kɔ kan Mali ɲɛ kan an ka dɔn k'a fɔ ko Mali kɛra Afrique ka jɔnjɔn tala de ye bi ni transition ma ɲa bi ala k'an kisi k'an tan Afrique bɛɛ de bɛ perdu mais ala k'an kisi o ma. An balodan k'a fɔ Abakari Sidiki Fɔnba ni tun yali ka ɲa fura cogo na an bɛ dugawu kɛ jamana in yɛrɛ bɛ ala k'an bɛlɛ tigɛ di ɲɔgɔn ma basigi lafiya ni ko sabati n'an bɔra ye min ye baara dɔ ye min sigira sen kan n'o ye lakɔgɔli ye bibi na kiriko ka taa se kalata koɲɛw ma ka se ka maaw lafaamuya o la ka se ka maaw lakɔkɔ kalanso min n'i y'a sɔrɔ o tɔgɔ dalen bɛ maître Demba Diallo ale ka kalanso a baaraw bɛna sigi sen kan ye a ka kɔnw ye o ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye a kumatigi Tubayi Kone ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Hakilina min nana n'a ye jamana taara tigɛn kɔnɔ mais an ye gɛlɛya sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ni y'a san dama dama ye gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ ko transition kɛla sa cɛɲɔgɔn État Nations Unies bolofara dɔ bɛ yen n'olu ka baara ye kalan ni ko ɲɛɲini ye donc olu de sera anw ma ministère de la justice ma k'a fɔ u bɛ fɛ k'anw dɛmɛ walasa an bɛ se k'an ka justice bɛ se ka kun kɔrɔta sɔrɔ cogo min na donc o de dɛmɛ kɔnɔ sisan an ye baaraw bolo da ɲɔgɔn bolo o baara kun fɔlɔ kɛra min ye o kɛra ka juges
former ka avocat former ka isu former fɛn ni da bɛ kiiri ko la ni jɔyɔrɔ b'i la kiiri ko la ka bɛɛ former walasa an ka kiiriw bɛ se ka kɛ lakika ye cogo min o tɛmɛlen kɔ sisan sa an ko fana ni hali ni kiiri kɛra lakika ye min ye vote ko ye f'an ka ɲɛ don vote f'an ka ɲɛɲini vote ko fana na donc o de y'a to an ye aw journalistes wele an ye avocat wele an ye magistrats wele an ye parti politique mɔgɔw wele an ye bɛɛ wele ka na Mali ye sariya kura de ta sisan élection kama an kana ka n'o sariya kura filɛ ɲɔgɔn fɛ mais an tɛ dan o dɔrɔn ma mais élection yɛrɛ kɛ cogo ɲuman fɛn b'a ko la an bɛna da don o kuma de la donc an ye maaw wele maa mun ka baara ye élection ko ye n'o ye faamuyaliba sɔrɔ a ko la olu de bɛna tile 5 baara nin kɛ mais baara nin dan tɛ tile 5 dɔrɔn ye an y'a dabɔ semaine tɛmɛnin an bɛ kalo 1 de kɛ baara nin an kan ka mɔgɔ 200 de former nin cadre kɔnɔ ka journalistes b'o la juges b'o la maa wɛrɛ b'o la maa o maa ka baara ye ka bolo don élection cakɛ la o bɛɛ de kan ka an bɛ k'o bɛɛ de wele kelen kelen laɲini kun yɛrɛ ye min ye pour que ni faamuyali sɔrɔla élection ko la an ka vote ka kɛ a ka kɛ lafiya kɔnɔ ni vote kɛra lafiya kɔnɔ a ka ca Ala fɛ ni min gagnera o bɛ jamana mara ni min perdura o b'a faamuya k'a fɔ ale kɔni ma gagné sen mais siɲɛ wɛrɛ n'a ye jija a bɛ passer o kɔrɔ ye a ko kɛra jɛlenya la an ka baara ye o de ye sa an bɛ fɛ ka mɔgɔw former pour que élection nata a ka se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ kalanden ninnu kɔni bɛ ka min fɔ chance de b'o nin ye chance de y'o bolo parce que an ye kalo min kɛ an bɛ ka nin module labɛn kalansen ninnu labɛn a bɛ kalo 3 bɔ ani tubabu ani anglais de y'a labɛn ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ anglais tɛ an ye kalanbolo ninnu bɛɛ de labɛn ɲɔgɔn fɛ donc fɛn bɛ Mali élection ko la o b'a bɛɛ ɲɛdɔn min bɛ kɛ jamana wɛrɛw la o b'a dɔn élection yɛrɛ kɛ ko ɲuman o y'a dɔn ko bon nin ye chance de y'olu bolo tile 5 nin kɔnɔ ka fɛn bɛ élection ko la o k'a bɛɛ ɲini k'a bɛɛ fɛsɛ k'a bɛɛ faamuya donc n b'a ɲini o fɛ vraiment o ka faamuyali sɔrɔ o la o k'i jija o kana heure la wa fɛn fɔra fana o ka exercice ninnu bɛɛ k'a cogo la n'o sera olu yɛrɛ bɛ kunkɔrɔta sɔrɔ a la. Ni tun ye Juba ye kɔni ni tun y'ale ka ɲɛ fɔra cogo min na u bɛna baara min sigi sen kan ka se ka kalan di Ala ka baara yakubaya n'an bɔra ye projet kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ lujura ni o bɛnna olu kan ka se k'u lafaamuya k'u lakalan k'u lakɔkɔ ka jɛkulu in sigi sen kan u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na dɛmɛɲɔgɔnya caman b'a kɔnɔna na o kumatigi maa min ye Siribilakaw furumuso ye Aminata Nabi ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Projet nin baara a bɛna sigi adamaden lujuratɔw minnu lujurala fiɲɛ lujara olu ka dɛnkɛrɛfɛli o kɛlɛ projet nin bɛ sinsin o kan an bɛ baara minnu k'a kɔnɔ an bɛ fɛ ka mɔgɔw de kalan i n'a fɔ lakɔlimɛtiriw parce que kuma dɔ la denmisɛnnin bɛ se ka kɛ kilasi kɔnɔ ale t'i yeli kɛ ale bɛ sɛbɛnni mun kɛ o de ye bara ye o ni sɛbɛnni dɔ in tɛ kelen bon a caman i bɛ taa sɔrɔ mɛtiri min b'ale kalan o tɛ se o bara la donc an bɛna mɛtiri damadɔ fara ɲɔgɔn kan an b'olu dege bara nin na donc hali n'olu ye denmisɛnnin lujuratɔ sɔrɔ fiɲɛ lujura u bɛ se ka a ka kalan an bɛ mɔgɔ fana former mɔgɔ minnu bɛ se ka denmisɛnninw ani maakɔrɔbaw minnu ye lujura sɔrɔ k'u dɛmɛ k'u tɔgɔtɔgɔ parce que adamaden mana lujura sɔrɔ a bɛ jouer i ka moral kan donc o baara in o de ye réarmement moral ye donc olu bɛ kalan k'u kunna k'a ɲɛf'u ye k'a fɔ lujura nin Ala jarabi do don nka fɛn tɛ a tɛ foyi b'u ka adamadenya la donc an bɛ na journée de consultation massive fana kɛ an bɛ don dɔw lajɛ don minnu na an bɛ mɔgɔw wele ka na an b'u furakɛ fu an bɛ na an b'u ɲɛ lajɛ n'a sɔrɔ ɲɛdimi t'u la n'a sɔrɔ fana u lahalala la a tɛ se ka a t'u bɛna fiɲɛ sɔrɔ an bɛ o consultation massive kɛ donc n'an y'a ye fana mun ɲɛ b'a dimi an bɛ o fana furakɛ an bɛ na vidéo fana kɛ vidéo i n'a fɔ théâtre minnu kɔnɔna na an bɛ message véhiculer k'a jira k'a fɔ fiɲɛ a tɛ fɛn bɔ adamaden ka adamadenya la donc lujura man ka kɛ sababu ye adamaden ka den kɛrɛfɛ donc an b'o vidéo de sensibilisation fana kɛ. An balɔrɔ ka fɔ ni tun ye Aminata Kaɲɛ ye Siribilakaw furumuso a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka lujuratɔw ma n'an bɔra ye Jalakɔrɔji sira o kɔni kɛlen bɛ sira ye bi sira min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ sira in baara sumalen bɛ min maaw ye u bɛ kule la sanga ni waati bɛle kɔnɔ k'a fɔ ni sira in kɔni ma ban k'a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye a baaraw kɔni sumalen bɛ tuma dɔ la a bɛ jɔ waati dɔw la a bɛ daminɛ min ye katakatani Siribe ye ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in bɛ cogo jumɛn de la an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Seku Siribe di katakatani Siribe Jalakɔrɔji sirako autoritéw k'a lajɛ u ka Jalakɔrɔji sirako in don ba la k'a fɔ autoritéw ye ni gɛlɛya tɛ fila ye kelen b'o kan bi min ye sirako ye tiɲɛ yɛrɛ la Jalakɔrɔji poussière yɛrɛ bɛ bana min se olu ma accident min bɛ kɛ sira la poussière min yɛrɛ bɛ wuli Jalakɔrɔji sira la bi na a kɛra degun ye Jalakɔrɔjikaw ma a kɛra gɛlɛya sira bolibagaw ma a kɛra gɛlɛya bi sira sigibagaw ma minnu bɛ sirada la a commerçant a feerekɛlaw bitigitigi minnu bɛ sirada minnu bɛ sigi feere la sirada la bɛɛ lajɛlen dusuku de kamilen don ni sirako in na fɛn fɛn bɛ boli sira kan bi a sotarama fara katakatani na a bɛnniw kan bɛɛ lajɛlen de tɔɔrɔlen don sirako in na autoritéw ko k'a fɔ aw ye k'a ka lajɛ ka na Jalakɔrɔji sira labɛn delili yɛrɛ de don koyi
jalakɔrɔji cɛ a n'a muso ka laɲini don ko gɛlɛya min bɛ sirako in na bi dugu mana jɛ ka ban mɔgɔ tɛ mɔgɔ ye poussière fɛ wa ni tile benna depuis 17 heures mɔgɔ tɛ mɔgɔ ye poussière fɛ fini 2 de bɛ don ka taa baarayɔrɔ la fini 1 n'i sera i b'o bɔ k'i ka baara kɛ n'i nana i bɛ koyo i b'a fɔ arabu bilen tiɲɛ yɛrɛ la ko jalakɔrɔjikaw ko k'a ɲɛsin autorités ma u kana sira lajɛ sira tɔni man ca bilen u kana lase a laseyɔrɔ la an balodan k'a fɔ nin tun ye katakatani siribe nin tun y'ale ka ɲɛ ye bɛɛ bɛ kulen ni sira ɲɛ fɛn bɛ fɔ i b'a fɔ cogo min na maa fari fan bɛ dimi bolo cɛ ban ye u ka wulikajɔ kɛ joona sira in ka se ka labɛn a kana kɛ sira ban waati k'a sɔrɔ a ye kɔlɔlɔ yɛrɛ se maaw ma wulikajɔ kunba de an bɛ dugawu kɛ ala kana kɛ ten n'an bɔra yen an ka jamana kɔnɔ na wulikajɔba sɛnɛ kun ka bi u bɛ ka wulikajɔ kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔn ma yɔrɔ caman na sango bi u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogo min na gɛlɛya min ye maaw sɔrɔ o gɛlɛya fura ka se ka sɔrɔ o la mais sɛnɛkɛlaw ka kuluba u ni mali maa ɲɛmaw ka ɲɔgɔn ye o kɔnɔna na office de segu o cɛbɔ n'o ye ibrahim jire an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye ibrahim jire ne bɛ bɔ farakɔ n ka dugu ye digani de ye ofisiri segu zone 3 de don joro farakɔ tamani o zone 3 de ye ofisiri ye segu donc ne ye o sɛnɛkɛlaw fɛcɛriw o ɲɛmɔgɔ de ye ne ye an ka sɛnɛkɛlaw jɛra k'u ɲɛsin an ma ka an ta k'an bila u ɲɛ k'an ka se ka u ka kungo gɛlɛman n'a nɔgɔmaw an ka se k'an seko k'a la n'i bilala ɲɛfɛ ni gɛlɛya y'i sɔrɔ o gɛlɛya min y'an sɔrɔ an kelen kelen bɛɛ de wulila ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ɲini n'o ye zone 7 ye olu ka délégué général ne ye ofisiri segu ta ye o ye zone 3 ye san Moyenne o b'a kɔnɔ Selenge b'a kɔnɔ Baginda b'a kɔnɔ ni jɛkulu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan parce que anw de ka baara ye malo sɛnɛni ye o malo sɛnɛ kɔnɔna na an bɛ ka gɛlɛya caman de sɔrɔ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya nɔgɔ ko sira fɛ n'o ye o nɔgɔ ye engrais donc n'an bɛ gɛlɛya sɔrɔ o sira fɛ an ko an ka lajɛ an ka gɛlɛyaw bɛɛ ye kelen an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan Mali fantan ni 4 bɛɛ lajɛlen an na kun kologiri yɛrɛ ye min ye san tɛmɛnen nɔgɔ dɔ de kun dira an ma n'o ye farafin nɔgɔ ye an y'a ye malo la a nafa ka dɔgɔ dɔɔni an wulila ka se ɲɛmɔgɔw ma ka na ɲini minisiri n'a ka mɔgɔw fɛ ɲinini kɔnɔna na u ye fɛn in kɛ ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ cɛ an ko an bɛna k'an y'o fara ɲɔgɔn kan min kɛ n'o ci ye san sɔrɔ an ko an bɛna ka na o bonyamasegin de kɛ o de ye an se ya bi donc an nana o bonyamasegin kɛ ministère la ka tila tuguni ka ɲinini kɛ parce que ɲina sanji bɔra ni sanfɛ sanji bɔra cogo dɔ la malo ko bi gɛlɛya dɔɔni parce que sanfɛjiba ma di malo ye ka fara nɔgɔ ɲɛnama ma sɔrɔ bɔrɔ 2 o bɔrɔ 2 o ye turuli bi kɛ yɔrɔ minnu na ye sinon turuli tɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ olu de ye bɔrɔ 1 par hectare mais an ma jigi jamana na parce que o y'a seko di nka gɛlɛyaba min b'an kan an bɛ engrais min sɔrɔ tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ fɔ sɔmiya yɛrɛ su kolen kɔ i ka malo yɛrɛ dontɔla kɔnɔ na o bɛ kɛ ni engrais ko kuma de bintɔ ye an ko n'an nana an bɛna ɲinini kɛ gouvernement fɛ a ka yɛlɛma don a ka baara taabolo la yaasa engrais ninnu bɛ se ka na an yɛrɛ ka ɲinini kɔnɔna depuis janvier kɔnɔna na ka n'a bila an ka magasinw na ni a bilala magasinw na a b'an kisi commerçants ka ta ka yɛlɛma ni engrais sidɔnbaliw nani ma n'a bilala magasin na service technique bɛ se k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn ni ɲuman b'a la wa wali ɲuman tɛ wa yanni ka se sɛnɛ wagati ma an ka wuli ka jɔ kɔrɔ ye nin ye malo sɛnɛnɛw an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan sinon structure caman sigilen don k'a fɔ k'u bɛ malo fɛngɛ n'i y'a jateminɛ o mɔgɔ caman bɛ yen minnu tɛ malosun yɛrɛ yelen don donc anw dun wolola la ka mɔ a la donc anw minnu wolola la ka mɔ a la anw ko fɔ anw yɛrɛ dama de ka ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn dɔn ka na an sigi ka na se an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma n'o ye a minisiriw ye pour que ka fɛn f'u ye an dɔnko ani gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ baloko la an bɛ se k'an seko kɛ cogo min na ka se ka jamanadenw dɛmɛ ni a ye ni gouvernement yɛrɛ bɛ se ka kunkɔrɔta sɔrɔ gɛlɛya caman b'an kan n'o ye insécurité ye n'i ye ɲɔnɔ zone yɛrɛ ta k'a lajɛ insécurité belebeleba bɛ yen fo kana se farakɔ n'o ye segu ofisiri ye o sɛnɛkɛyɔrɔ ye an bɛ don min na i ko bi gɛlɛya fana bɛ yen insécurité ta fanfɛla fɛ parce que kalan tɛ yen kabini san 3 sous-préfet minɛna fo ka taa se bi ma jaabi ma sɔrɔ o yɔrɔ yɛrɛ kɔni o kɔni de ye zone rouge ye an ye don min na i ko bi o vraiment o basigibaliya in o fana bɛ ka jamana kɔnɔden bolo fɛkɛya baganw bɛ ta cogo bɛɛ la o gɛlɛya bɛɛ ani ɲɔnɔ bɛɛ lajɛlen kan an bɛ min ɲini sɛnɛkɛlaw yɛrɛ fɛ nin y'an siɲɛ 6 de ye yan an bɛ k'a ɲini Mali bɛɛ de ye an k'a lajɛ an k'an ɲɛsin sɛnɛ ma tant que an m'an ɲɛsin sɛnɛ ma ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ u dɛmɛ cogo waati la baara in a bɛ gɛlɛya an bɛ fɛ o de ka bɔ a la
engrais ka taa bila a bila waati o kɔnɔna na opérateur économique dɔ bɛ yen nɔ min b'an dɛmɛ engrais ko in na kosɛbɛ san caman kɔnɔna na n'o ye Dugure ka mɔgɔw ye parce que u ka engrais bɛ taa a waati kɔnɔna na an bɛ ka laɲini yɛrɛ min kɛ o y'o laɲini kelen de ye Dugure an b'o o misaliya de ye o la an kɔni bɛ foli kɛ vraiment Dugure nin yɔrɔ la an bɛ tanuni di a ma tiɲɛ yɛrɛ la ale kɔni a bɛ k'a seko kɛ an ye nka halisa an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛnɛ to an kɔrɔ sɛnɛ kunga bi u bɛ ka wulikajɔ kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔn ma yɔrɔ caman na sango bi u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogo min na gɛlɛya min ye maaw sɔrɔ o gɛlɛya fura ka se ka sɔrɔ o la n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ jɛgɛ tɔgɔla don o baaraw ɲɛnɛmara an ka jamana kɔnɔ na ka se ka baaraw korombo kari kunungo palais de la culture Amadou Hampâté Bâ la o baaraw sigira sen kan jɛgɛ k'a dɔn fɛn min don n'i ye jateminɛ an ka jamana kɔnɔ na ba bɛ tɛmɛ anw fɛ yan mɔnikɛyɔrɔ caman bɛ yen jɛgɛ bɛ bɔ nka jɛgɛ ka nɔgɔ jamana wɛrɛw jɛgɛ olu de ka nɔgɔ an ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ an yɛrɛ ka jɛgɛ kan mun de kan ka sɔrɔ o la o kɛra i ka dɔn ka fɔ faraɲɔgɔnba ye palais de la culture la kunungo baara in a daminɛna kunungo a bɛ kuncɛ ni ala sɔnna ma fo sini alamisa tile 3 baara don jɛgɛ sugu bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ a yɔrɔ la yen ɲɔgɔn faamuyaw b'a kɔnɔ na a ko bɛɛ lajɛlen bɛna kuncɛ ni kurunboliba ye min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛna kɛ i ka dɔn ka fɔ kari don ni ala sɔnna ma i ka dɔn ba sanfɛla la kɛ kɔnw ye baara in dayɛlɛli kɛnɛ kan min i ka dɔn ka fɔ a ko ɲɛma ka taa se i ka dɔn ka fɔ jamana ɲɛma olu tun bɛ kɛnɛ kan o ye kuma min fɔ ye o filɛ ne tɔgɔ Alima Jɛnɛfo ne ye bozo ka bɔ deuxième vice présidente ni kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ Mali bozo an k'a lajɛ hali bi an ka fara ɲɔgɔn kan i tɛ se ka jɛgɛ fɔ n'i ma bozo don a la nafa mun bɛ jɛgɛ la bi a tɛ se ka fɔ ka ban n'i y'a jateminɛ jɛgɛ mun bɛ bɔ kɔfɛ o ka nɔgɔn ka tɛmɛ jɛgɛ mun bɛ bɔ anw yɛrɛ fɛ Mali la Sénégal jɛgɛ fara Mauritanie jɛgɛw kan o ka nɔgɔn ka tɛmɛ anw ka nin jɛgɛ kan o tɛ se ka faamuya ka sɔrɔ fleuve Niger yɛrɛ bɛ tɛmɛ presque Mali dugu caman na donc o ye kɔnɔnafiliba ye ne ni balimakɛ Modibo Keita an nana bi président tɔgɔ la an balimaw minnu bɛ mɔni kɛ Mali fan bɛɛ ka u senkɔrɔma tinti an bɛ du ka fa de ɲini an ka jamana in kɔnɔ mɔni a baara ka taa ɲɛfɛ hali bi mun baara ka dilan bi o ye 120 000 tonnes an dun an mɔgɔ bɛ 450 000 tonnes de poissons par an mɔgɔ minnu ye ni journée organisé k'u fo k'u waliɲuman don parce que nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye an ka jamana in kɔnɔ jɛgɛ ye fɛnba de ye an ka jamana in kɔnɔ donc an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que san wɛrɛ kɔfɛ an kana jɛgɛ si nati ka bɔ kɔfɛ a jɛgɛ fɛn o fɛn bɛ dun an ka jamana in kɔnɔ a ka sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ a kɛwalew bɛ yen a fɛɛrɛw bɛ yen donc vraiment ka aw fo ka waliɲuman don an balona k'a fɔ ni tun ye a ɲɛma ka taa se ministre nɔnabila min bɛ ministre kɛrɛfɛ ministre bɛ Yuwaba nin tun y'olu ka kuma ye u y'a fɔ cogo min na jɛgɛ ko ka don ba la nin baara in bɛ ka kɛ palais de la culture la Bamako u ka se ka jɛgɛ sugu ka jɛgɛ kɔni k'a yakubaya jɛgɛ yɛrɛ mun ye u ye kɛcogo caman yira maaw la a bɛ dugawu kɛ u y'a daminɛ cogo min na yarabi ala ka nin ka ko donnen ba la siɲɛ fɔlɔ o ye nin ala kana danni ma n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo an karamɔgɔ an taa Burukina faso jamana ka bingani wale dɔ kɛra Burukina camancɛ fan fɛ min kɛra Kaya marabolo la n'o bɛ Burukina kogodugu yan fanfɛla fɛ a jirala ko jatigɛ walekɛla kulu ninnu taara bi polisilakaw daga yɔrɔ dɔ de kan ko o jeni nka a jirala ko maa ni ma to ko tiɲɛni barika de bonyana kosɛbɛ an bɔra an taa Kamerun jamana kan kari don ka dugu jɛ tɛnɛndon na maa 14 ɲɔgɔn bɔnɛna ni la ka sababu kɛ dugukolo ka wurugutuli dɔ senfɛ a jirala k'a fɔ ko ji de digida nin yɔrɔ kofolen in na kosɛbɛ waleya yɛrɛ kɛra Yaoundé n'o ye Kamerun faaba ye n'an bɔra yen an taga Komor jamana kuntigi kɔrɔ n'ale Ahmed Abdallah Sambi ye a jirala k'a fɔ k'ale ɲangira a sigi kaso la k'a kun ye jamana in yɛrɛ mara san 2006 ka taa bila san 2011 waatiw la nka kiri tigilamaw ye kiri bɔ ka bila ko cɛ mina bila a sigi kaso la barisa ko jalaki caman bɛ a nɔfɛ ani tuguni k'a ye jamana di a juguw ma fɛnɛ n'an bɔra an taa Côte d'Ivoire jamana kan Charles Blé Koudé seginnen kɔ kana Côte d'Ivoire jamana kan a ka politiki tɔn caman bɛ u yɛrɛ ɲininka nin waati in na ko marabolo kalata nata k'u bɛ sɔn k'u kanbɔ o nɔfɛ an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni kunyoli dɛ an bɛ dugawu kɛ yarabiya la an ka jamana ka se jamana wɛrɛw ma basigi lafiya ala k'o sabati ka se ka dɔn k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na sango bi kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana ka bila basigi lafiyaw minɛ kɔnɔ k'aw fo ka waleɲuman dɔn Siri Kulubali an y'a fɔ cogo min na a ma lafiya min ka dɔn ka siraban kasara min n'a y'o kɛ o kɔni kɛra so ye an bɛ don min ko bi tiɲɛ yɛrɛ la a degulen don ka fɛn min fɔ an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye yarabiya la an bɛ dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini aw kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ala k'a ɲuman wuli min ye sen kɔni tiɲɛ la ka kɛ dɔ k'a fɔ n'i y'a ye i yɛrɛ i b'a dɔn k'a fɔ degu kɔni o sabatilen bɛ kosɛbɛ an bɛ dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini aw fɛ